Bi arabai février kalo tile 4 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la an ka lakana minisiri ni o ye journal la Dawuda Ali Mohamedini ye kunu ni o bɛnna fɛn min ye février kalo tile 3 ye san 2026 a ye chinois ka lasigiden kura ka o bisimila an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ ni o ye monsieur Lin Yang ye ni lasigiden kura in yɛrɛ kɔni a nana ka se ka Mali ale ni Chine bolodi ɲɔgɔnmaya min kɔni bɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sinsin ka taga fɛ an b'aw ladɔnniya ka fɔ ko Mali ni Chine ka bolodi ɲɔgɔnmaya yɛrɛ kɔni ni ye a san 65 de ye. Fɛn min ye kayikaw ka marabolo o ɲɛmaa ye ni o ye général de brigade Musa Sumare ale ni a jɛɲɔgɔn olu fara ɲɔgɔn kan ne ka kɛ kulu ye ka u kunda hôpital Alfuseni Dawu o kan ale ni ka militaire Mamadu Lamina Darame ka taa bɔ ɲɔgɔn ye kɛ banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni jogina fɛn min ye bingani wale kɔni ale senfɛ ka u to citerne kɔni ale la kɔlɔsili la ka na faba kɔni o kɔnɔna la bingani wale in yɛrɛ kɔni kɛra janvier kalo tile 29 san 2026 général de brigade Musa Sumare a ye kɔrɔfɔ dɔw kɔni ni ka olu lase a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin fintigilakaw olu ma minnu kɔni tora ni bingani wale ale senfɛ ani ka tila tuguni ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin bolimafɛn bolilaw n'u dɛmɛbaw kɔni olu fɛnɛ ma minnu jogina ani minnu fɛnɛ kɔni olu ntayana général de brigade fɛn min ye nin cɛba in ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye général Darme Asimi Goita ye ani a ye marabolo ma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye général Darme Asimi Goita ye ani fɛn min ye fintigilakaw ye jalabatigiw ka foli kɛ ka ɲɛsin olu fɛnɛ ma ka ko yɛrɛ kɔni ni ka ale kuncɛ a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin denbayaw ma minnu kɔni somɔgɔw tora ni bingani wale ale la fintigi gansanw ka taa se fintigilakaw olu ma maa minnu bɛ yen nɔ ko olu jogina dɔw don kɛra olu ye ala ka kɛnɛya ɲuman ni ka o diw ma. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o état-major général des armées a ye sɛbɛnfura ni ka o bila k'a yira k'a fɔ ko février kalo tile 2 san 2026 an ka kɛlɛkɛcɛw ka sanfɛ pankuru larawulili ale senfɛ foyitakaw olu fɛ yen nɔ foyita ale bɛ Mali ni Moritani kɔni dancɛ dugu o la u ye dankari banbaganciwale tigilamaw olu ka bunahadamadenya o kɔni na nin dugu kɔfɔlen yɛrɛ kɔni ale la o kɔfɛ ɲɛfɔliw kɔni kɛliw ye sa u taara bɔ banbaganciwale tigilama caman de faralen na ɲɔgɔn kan u kɔni kun kelen bɛ ka bolimafɛn kɔni ni ka o la kori ni o ye bolimafɛn 3 ye ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun datugulen de kɔni tun bɛ u bolo an ka finitigilakaw kɔni ye u susu o ni bolimafɛn kɔni bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka o don ɲɔgɔn na an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées halisa k'u bɛ ɲinini min ni a bɛ ɲɛsin banbaganciwale tigilamaw olu ma u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an ka jamana fan 14 na u bɛ don u kama ni ka dankari u ka bunahadamadenya la. An bɛ taa Masinakaw olu fɛ yen nɔ Masina kalanso min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo n'a kɛrɛfɛ dugu kɔni na kɔni fɛn min ye kalansow kɔni olu datugura tɛnɛndon février kalo tile 2 san 2026 k'a sababuya kɛ maamarɔfɛntigi dɔw kɔni bɛ lamunumunu na u ka dugu kɔni ale masurunya la jatigɛ wale kɔni boloma dugulamaw u kɔni jɛra ni kalanso kɔni ale datuguli ye kalanso ɲɛma u ye weleweleda ni ka o kɛ jamana marabaw ye ko ka a lajɛ ka se ka dɛmɛ kɔni dugu ma k'a sababuya kɛ banbaganciwale tigilama ninnu kɔni u ka munumunu ni senfɛ dugukɔnɔmaw olu kɔni jatigɛlen don. An bɛ taa Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ ni waati in na tulubidɔn kɔni ale sɔngɔ kɔni yɛlɛlen don Maɲinakaw olu fɛ yen nɔ waati la tulubidɔn yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ka feere sefawari 3,000 ani 300 la a nana b'o la ka na feere sefawari 3,000 ani 500 la sisan a bɛ ka feere fo sefawari 3,000 ani 600 la yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na Usibijanyakaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye malo bɔrɔ ye ale bɔra sefawari 3,000 ani 400 na ka na a yɛrɛ sɔrɔ sefawari 3,000 ani 500 la kaba ale kilo 100 bɔrɔ o bɛ ka feere sefawari 4,000 na ka sɔrɔ a tun bɛ ka feere sefawari 3,000 ani 200 de la yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni na fɛn min ye tiga yɛrɛ kɔni ale bɔrɔ ye o bɛ ka feere nin wagati in na sefawari 12,000 ani 200 la
jagokɛlaw olu kɔni kelen don ka u dalaminɛkala kɛ fɛn min ye o de ye k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala nin balofɛn ninnu kɔni sɔngɔ kan k'a sababu ye lakana koɲɛw olu ye Mali ni Senegal sira ka taga se Mali ni Mauritanie sira kɔni ma. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka nin logement sociaux in a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni Madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa Moptikaw olu fɛ yen nɔ a bɛ waati dama dama bɔ Mopti lapitanisoba min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ scanner ko gɛlɛya kɔni bɛ olu la min n'u ka scanner kɔni ale tiɲɛnen don scanner in yɛrɛ kɔni ma se ka dilan lapitanisoba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna la scanner kelen de bɛ yen nɔ Mopti fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n'i ka banabagatɔ kɔni k'ale kɔni banana k'a fɔ ko scanner ko mago de kɔni sera a ma i wajibiyalen k'i ka banabagatɔ kɔni ta ka taa n'a ye Segu walima i kana n'a ye Bamakɔ ka se k'a furakɛ n'o se tɛ maa min ye gɛlɛya kɔni bɛ se i ka banabagatɔ ale ma. Moptikaw olu kelen don ka weleweleda ni ka o lase jamana marabaw ma ko ka u kɔfilɛ olu la walasa u ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na scanner min bɛ yen nɔ scanner in ale bɛ se ka dilan cogoya min na. Kayikaw olu fɛ yen nɔ février kalo tile fɔlɔ o sufɛla san 2026 cɛ dɔ kɔni muru de turula ale la a siso yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la sutukulekaw olu fɛ yen nɔ a ka fagali a tiɲɛtigiyara polisiso fɛ ni o ye 2e arrondissement ye Kayikaw olu fɛ yen nɔ sigana taara ka min sɛgɛrɛ u ye wele kɔni ni ka lase ale ma ni ka ale bila bɛrɛ la a fagakun yɛrɛ kɔni ye min ye o sɔrɔla keleya de kɔni o sira ma keleya min yɛrɛ kɔni ni a bɛ ɲɛsin janfa kɔni o wale ma ni waati in na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa ka se ka ko tɔw ni ka olu da kɛnɛ kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa libikaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Saif al-Islam Kadafi ni ale ye Mohamed Kadafi denkɛ n'ale yɛrɛ kɔni tun kelen don ka i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili min kɔni n'a kun kan kɛ fɛn min ye san 2021 o wagati no Saif al-Islam Kadafi ale kɔni fagara a sibon yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la sitan filɛ nin ye u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o la a kɛra kunu février kalo tile 3 san 2026 a masurunyabaw olu kɔni y'a ka fagali kɔni ni ka o tiɲɛtigiya k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin cɛba in yɛrɛ kɔni maa caman kun kelen don k'a jigiya k'a fɔ ko ale de kɔni tun bɛna a fakɛ ni ka o nɔ labila jamana ɲɛmaaya kɔni na libikaw ka jamana o kɔnɔna la a fagara k'a si to san 53 la. Mali kunnafoni jabaranin na jabaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an ye min sɔrɔ ni ka lase aw ma hakilila aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kunnafoniyaw olu la tunga lafiya ale de an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew olu lafiyali kama sojɔko la ni waati in na tunga lafiya ale bɛ logement sociaux o programme de kan logement sociaux min bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu a prix fɔlɔ o b'a daminɛ sefawari 26 miliyɔn 35 ka taga se miliyɔn 42 ma i b'a lajɛ a saba la i fanga bɛ se min kɔrɔ i bɛ don o de la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya ka nin logement sociaux in ale programme a dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la n'i ka dossier tɛmɛna tunga lafiya b'i ka so jɔ kalo 5 k'a tile d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni tunga lafiya ko maliyɛn fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan i ka se ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.